Ni an ka podcast sendaɲɛ ko 57 ye min bɛ lase Banɛma Sogoba ani Nataniyɛli Danbele fɛ. Bi jumadon marisi kalo tile 21 san 2025 an ka verset kalanta bɛ bɔ Luka kitabu la. Luka sira 6 a verset 36. O yɔrɔ bɛ a fɔ an ye ko aw ka kɛ makarikɛlaw ye i ko aw fa ye makarikɛla ye cogo min na. Ala ye fa ye min falen don nɛɛma ani magari la. A bɛ yafa an ma, a bɛ an lawuli ani a bɛ an kanu kanuya sababu tan. Yesu Kirista bɛ an wele ko an kan ka makari yira an mɔgɔɲɔgɔnw la, ka u kanu ani ka yafa u ma, hali minnu yɛrɛ ye an jogin. O ye ka taama ka kɛɲɛ ni Ala dusukun ye. Yala an labɛnnen don ka Ala ka makari jira wa? A tɛ dɔrɔn ko an kan ka makari ka o yira an kɛrɛfɛlaw la, nga ka ɲumanya ani muɲuli ka o labila baara la an ka ɲɛnamaya la, hali ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu ni a man kan. Bi i ka layidu ta ka ɲɛnamaya ka kɛɲɛ ni sankolola fa ka misalila ye, ka yafa. Awɔ, o min ka gɛlɛn, ka mɔgɔ kanu k'a sɔrɔ i ma sigi ka fɛn dɔ kɔnɔ ka bɔ a tigi yɔrɔ. An ka kɛ hɛra minɛ ye an ka sigida la. Jijali ye nin ko Ala ka makari ka i dusukun fa ani ka i sama ka kɛ kɛnɛyelen ye mɔgɔ tɔw ye. Baara kɛ ni kanuya ka Ala sankolola fa ja yira. Ala ka nɛɛma ni a ka makari ko to i fɛ bi tile kɔnɔ. Ni laseli kɛra ka bɔ Delivré par Christ yɔrɔ, ka kibaru duman fɔ ni dɔnkiliw ye.